Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Limanaw aw bisimila aw ka ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma. Ayiwa min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an ye nin kɛnɛ in kan. Limanaw kunnafoni gafew lakali kɛnɛ de don. A kun ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na ni an sigilen o de kɛnɛ kan bi tarata a bɛ bɛn juillet kalo tile 4 san 2023 minnu bɛ k'an lamɛn arajo Joliba fana sanfɛ Bamako, Segu, Sikaso, Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la an b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ ɲɛna aw dan se kunnafoni sɛbɛnw lakalili kɛnɛ kan. Limanaw gafe minnu bɛ an bolokɔrɔ bi o bɛ tali kɛ le soir de Bamako, l'indicateur du renouveau min ye nouvelle horizon ye fo ka taa se les échos welewele. Limanaw ni fasiridi sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu de lakale aw ka faamuya kama. Min ye soir de Bamako ye an bɛ lakalili fɔlɔ ale la a y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga limanaw a y'i da don nin wagati in na jamana bɛ ka mara cogo min na ani ayiwa baara minnu bolodara ani baara minnu yɛrɛ kɛra ka tɛmɛ Dr Choguel Kokala Mayiga a y'i da don a la a kɛra ayiwa min ye sanbɛ foli de senfɛ min ye M5 RFP mɔgɔw olu de taara ayiwa min bɛ juin kalo tile 30 tɛmɛnen u taara foli bila premier ministre la o de senfɛ limanaw a kɛra baroba ye min ye premier ministre ye a y'i da don jamana kɔnɔna kibaruyaw la ka ɲɛfɔli caman kɛ o la sa premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga a ko maaw caman de kun minnu caman bɛ yen n'u kun hakili la ko furanjɛla fanga min filɛ nin an kunna nin ye ko baara caman bɛ yen k'u kun tɛna se ka o kɛ premier ministre y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ ko fɛn min don kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don ko san 2 kɔnɔna la ayiwa dɔw kun ko Mali yɛrɛ tɛna se ka drone sɔrɔ drone min n'o ye pankuru fitinin ninnu ye n'u bɛ pan sanfɛ ayiwa ka kɛlɛ kɛ min ye Choguel Kokala Mayiga ye a y'a yira k'a fɔ dɔw ko Mali bɛ se ka san 2 san 3 kɛ k'o tɛ drone ninnu sɔrɔ Choguel ko a ma tɛmɛ kalo 3 kan ko Mali y'a ka drone sɔrɔ k'o kɛra dɔw ɲɛna nkalon ye limanaw nin kɔni ye tigɛli Mali de ka ɲɛsin jamana dɔw ma i n'a fɔ Faransi n'a ɲɔgɔnnaw wa ko kɔsa in na yɛrɛ premier ministre ka kuma la a ko Mali ye ayiwa jalaki min bi Faransi jamana ka ONU ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko tiɲɛ ka da kɛnɛ kan Faransi de bɛ ka terroriste dɛmɛ min ye ayiwa Mali jamana kan ko o dalilu b'u bolo a tiɲɛw b'u bolo Choguel Kokala Mayiga ko ni diɲɛ tɔnba kun sɔnna ayiwa Mali ka se ka nin dalilu minnu b'u bolo k'a tiɲɛ da kɛnɛ kan limanaw ko a kun bɛ sɔn ka kɛ farafinna yɛrɛ ka wulikajɔba de ye ka ɲɛsin nanzaraw ma ka u kɛlɛ ko nka ayiwa tiɲɛ ninnu ma da kɛnɛ kan n'o tɛ n'u kun y'a to u ka tiɲɛ ninnu da kɛnɛ kan ayiwa limanaw tiɲɛ caman kun bɛ yen ayiwa o kunna fɔ o la sa ayiwa fasiri n'o ye soir de Bamako ye halisa a ka kuma la a ko n'i y'a lajɛ limanaw min ye Mali jamana ye gɛlɛya minnu y'a sɔrɔ furanjɛla fanga in kɔnɔna la a ko janfaw de minnu tigɛra premier ministre ka kumaw de ye ninnu ye a ko janfa caman de bɛ yen minnu tigɛra ka ɲɛsin Mali jamana ma walasa jamanadenw bɛ se ka funu ka muruti ka ɲɛsin ayiwa furanjɛla fanga ma ko nka ayiwa premier ministre ka kuma la ayiwa u ye janfa fɛn fɛn tigɛ janfa ninnu si ma se ka sira sɔrɔ a ko kabi Asimi Goita nana fanga la colonel limanaw ko ayiwa a nana sɔrɔ ayiwa yɔrɔ sira dɔ yɛrɛ kun bɛ yen u kun bɛ fɛ ka o de kɛ bɔ sira ye n'o ye énergie du Mali EDMSA yɔrɔ jamanadenw caman dimina énergie maaw kɔrɔ k'a fɔ ko kurantigɛ cayara jamana kɔnɔ k'u kun bɛ fɛ ka don énergie de kan walima ka tɛmɛ ni énergie ka kurantigɛ ninnu banbali ninnu ye ka jamanadenw funu ka ɲɛsin ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw ma a ko misali yɛrɛ ye mun ye kɔsa in na Mali gouvernement ye ayiwa juru dɔ ta miliyari 45 ɲɔgɔnna banki dɔ fɛ o miliyari 45 in na miliyari 30 banki in y'o di jamana ma miliyari tɔ 15 in ka i bolo biro ka k'o sumaya ka ban k'o di jamana ma ko dɔwɛrɛ kun tɛ ko maa wɛrɛ de kun b'o kɔfɛ a ma sɔn ka hali da don o tigi tɔgɔ la k'a fɔ ko o de kun bɛ ka o juru in lasumaya yɔrɔ yan'o yɛrɛ cɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goita kun ye miliyari 6 di ko k'o di énergie du Mali ma waati y'a sɔrɔ kurantigɛ kun bɛ ka tugu ɲɔgɔn na ka dɔ bɔ kurantigɛ banbali in na
waati la jaja ko janfanw de tun bɛ yen ko ka se ka Mali mago bɛ nafolo min na ka se k'o sɔrɔ ka ɲɛsin kurantigɛ banbali ma walasa dɔ ka se ka bɔ a la premier ministre y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen u bɔra nin bɛɛ kalama ko nka a bɛ n'a fɔ u tun bɛ fɛ ka jamanadenw yɛrɛ de fujunu ko wa ko n'i y'a lajɛ maa caman bɛ yen n'i ye M5 RFP la minnu taara foli bila a la a y'i da don olu fana ka kuma la ko M5 RFP maaw minnu bɛ yen ni olu tun bɛ M5 kɔnɔna la n'u y'u kɔ don M5 la bi k'olu caman bɛ yen u y'u kɔ don k'u m'u sago de sɔrɔ sabu k'olu caman tun bɛ yen u nana ni hakilila wɛrɛw de ye hakilila wɛrɛw de tun b'u bolo wa hakilila wɛrɛw tɛ dɛ janfan hakililaw de tun don olu kun nana de ka u fɛlaw ɲini u yɛrɛ min b'u yɛrɛ nafa ka na o sɔrɔ ka taa ni o ye nka u caman nana u ma o sɔrɔ o de kɛra sababu yɛrɛ ye k'u bila furanjɛla fanga in na premier ministre Choguel Kokala Mayiga ka kumaw la halisa ko olu minnu tora M5 RFP kɔnɔna la olu de kɛra maaw ye maa minnu bɛ yen ni u ma janfan don ka baara la M5 yɛrɛ hakilila de don maa o maa bɛ yen k'i nana hakilila de kama n'o hakilila in n'o ma sabati e na kɛ maa wɛrɛ ye e na taa sira wɛrɛ fɛ Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ nin de kɛra M5 ko cogoya ye olu minnu b'a la bi ni olu ni furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ko sɔrɔdasi denmisɛnninw y'a dɔn k'a fɔ bi maa minnu b'u nɔfɛ M5 tɔgɔ la olu caman bɛ yen bi hakililaw de b'u la jamanajɔ hakilila minnu nana k'a fɔ de ko an bɛna sɔrɔdasi denmisɛnninw senkɔrɔma cɛ ko dɔw yɛrɛ bɛ yen olu donna hali sɔrɔdasi denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ fanga la bi lemanaw k'u kɔ don ɲɔgɔn ma ko nka a ma se ka sira sɔrɔ ka sababu kɛ ayiwa n'i nana k'a fɔ de i mana jamanajɔ la i nana yɛrɛ ko kama Choguel Kokala Mayiga ko o tɛ se ka sira sɔrɔ a tilala k'i da don lemanaw min ye jamana yɛrɛ bɛ mara la cogo min na bi a y'a jira k'a fɔ énergie du Mali n'o ye EDMSA ye min bɛ courant di jamanadenw ma a ko énergie san 30 de kɛra lemanaw nafolo bɛ ta ka don énergie du Mali la yɔrɔ tajiw bɛ san o taji minnu bɛ san o kɛmɛ dɔw ka sɔrɔda sira de a ko jagokɛla jugu minnu fana b'an ka jamana kɔnɔna la yan ni olu ma kɛlɛ lemanaw ka yuruguyurugu n'o kɛmɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ segin kɔ fo k'a fɔ a to ten Choguel Kokala Mayiga ko Asimi Goyita yɛrɛ bɛ fanga min kunna bi n'a min ɲɛsin o ma k'a ka fanga bɛ kɛ i n'a fɔ fanga min n'a nana nka a ma na fɛn ɲɛ a ko o fanga kelen a ko colonel Asimi Goyita yɛrɛ a ma sigi sabu k'a ye baara kura dɔ bila sen kan baara min n'u k'a ma ko les 3D o tɛ dɔwɛrɛ ye jamanaw ko ka lakana kɛ ka min ye jamana yɛrɛ ni jamana wɛrɛw cɛ o baara n'u k'a ma diplomasi k'o sigi sen kan ani sisan lemanaw min ye ɲɛtaga baara ye n'o ye développement ye a y'a k'u bɛna u ɲɛsin o de ma sabu u y'a ye k'a fɔ terrorisme lemanaw n'o ye bamanciya wale ye ko jatigila t'a la siya tɛ wa diinɛ fana tɛ wa ko terrorisme ye fɛn de ye kɔkɔrɔdonbaw de bɛ yen maaw de b'u kɔkɔrɔma don u bɛna o de gili tigɛ sisan u bɛn'u ɲɛsin o de ma sabu n'i y'a ye bi in na terrorisme kɛmɛ n'o ye bamanciya wale a kɛmɛ ka sira sɔrɔ Mali kɔnɔna la yan ayiwa ko sɛgɛn ani gɛlɛya de bɛ jamana in kɔnɔ Choguel Kokala Mayiga ko u bɛn'u ɲɛsin o giliw de ma k'o tigɛ sabu u k'u ɲɛsinna min ma n'o ye jamana lakanani ye caman kɛra o la jamana ɲɛtaga sɔrɔ sira la premier ministre ko a bɛ n'i ɲɛsin o de ma Fasiri ka kuma la Soir de Bamako a ko nin kuma in fɔra waati min na o y'a sɔrɔ ayiwa minisiri yɛlɛma o ma kɛ o kɛlen kɔfɛ M5 cɛba dɔ n'o ye Imam Umaru Jara ye ale yɛrɛ bɛ M5 kɔnɔna la ale bɔra gouvernement in kɔnɔ lemanaw ni Soir de Bamako ka kuma ye ale Soir de Bamako kelen ka kuma la maa min bɛ yen n'a turunen bɛ ayiwa n'a ye jamana bila ne ka ɲɛ Umar Mariko ma Umar Mariko min n'a bɛ jagoya ayiwa tungala taga la bi ko Umar Mariko a bɔra makun kɔnɔna la Soir de Bamako ka kuma la ko a yɛrɛ y'i kanto k'a fɔ ko a ye min faamuya o de ye k'a fɔ ko n'ale kun y'i yɛrɛ di ko ale a kun bɛ sɔn ka k'a bolo baara ye walima ale kun bɛ sɔn ka i si tɔni kɛ bolo la walima bana kunna kɛ a sababu ye n k'a fɔ min ye Docteur Umar Mariko parti SADI Parti Solidarité Africaine pour la Démocratie et l'Indépendance SADI Docteur Umar Mariko lemanaw nin waati in na ko a bɛ Moscou n'o ye Rusiw ka faaba ye ja dɔ a bɔra o ja in de kɔnɔna la ja min n'o bɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la ayiwa Umar Mariko an bɛ don min na i ko bi a ko ale tun bɛ Bamako yan k'a ye tile 10 de kɛ lemanaw a dogolen bɛ kɛlɛ maa si tɛ a yɔrɔ dɔn ko o dɔgɔlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye lemanaw a siranna min ɲɛ a tun bɛ sɔn ka kɛ o ye dɛ a ko a ka ca tile 10 yɛrɛ a yɛrɛ ko ten ko tile 10 fo ka taa se tile 40 ma ale datugulen don kɛlɛ Bamako yan
limana a ma se ka bɔ yɔrɔ sɔrɔ ko a y'a faamuya yɛrɛ ko finitigilaka dɔw bɛ yen olu kun a y'a mɛn olu da ni polisi dɔw k'a fɔ ko ni ale kun minɛna limana ko bana de kun bɛ sɔn ka kɛ ale Umaru Mariko sababu ye k'a to kaso in na wa a kun bɛ sɔn ka a si tɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ Umaru Mariko bɛ ka nin kuma in fɔ waati min na o y'a sɔrɔ a bɛ Irisi jamana kan a ko ayiwa ale kɔni a y'i to o dogodogoli ninnu de la limana ka jamana bila ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fo Irisiw ka jamana kan a ko k'a to Irisiw ka jamana kan a ye kibaruya mɛn k'a fɔ ko ayiwa a yɛrɛ fa ka so n'o ye Kɔlɔnjɛba ye limana ko ayiwa finitigiw taara u ɲɛsin o yɔrɔ in ma Kɔlɔnjɛba in ni Bamako cɛ kilomɛtiri 300 ɲɔgɔn na limana a yira k'a fɔ ko Umaru Mariko ka kumaw la ko finitigiw taara ɲɛsin ale ka o so in ma limana ka da dɔw kari u yɛrɛ kun hakili la ko ale bɛ o so in kɔnɔna la limana ko o bɛɛ lajɛlen misali ye k'a fɔ ale Umaru Mariko ni tɛgɛ kun kɛra la a kun bɛ sɔn ka kɔlɔlɔ sɔrɔ o de y'a to a bɔra jamana kɔnɔ a ko bi ale bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Irisi jamana ye yɔrɔ an bɛ don min na ko bi Irisiw ni Mali de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn caman na a ko Wagner ko kuma min bɛ ka fɔ nin ye Wagner ale ka jate la Wagner kɔni ye aya tiɲɛnikɛlaw de don wa mɔgɔ fagalaw de don wa bandiw fana de don ko wa ko o kuma o tɛ ale yɛrɛ ka kuma ye dɛ o ye Irisiw ka jamanakuntigi Putin o y'o yɛrɛ ka kuma de ye o de b'o kuma ta ni ka segin kuma bɛɛ ko Wagner ye aya tiɲɛnikɛlaw don wa mɔgɔ fagalaw don ko n'i y'o kuma fɔ bi na ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ jalaki bɛ i kan ko o kuma min bɔra Irisiw ka jamana da ko ye o bɛ n'a fɔ cikan Mali jamana ɲɛmɔgɔw kan ka mun faamuya min ye Umaru Mariko ye a ka kuma la ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kun y'a laɲini Irisi jamanakuntigi fɛ k'u k'ale labila u k'a minɛ k'a bila ka na Mali la yan k'a bɛ n'a fɔ Irisiw ka jamana ɲɛmɔgɔw ma sɔn o ma ko an bɛ don min na ko bi Umaru Mariko y'a yira k'a fɔ a y'i da don hali o MINUSMA yɛrɛ ka tagali la a ko MINUSMA ka tagali min filɛ nin ye ko ale Umaru Mariko fɔlɔfɔlɔ de bɔra ka taama k'a fɔ MINUSMA ka nali Mali la yan fɛn bɛntan tɛ wa ko MINUSMA ka tagali min filɛ nin bi ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka donu ni bala ta o ko la ko a man ka kɛ nin cogoya la mankan man ka kɛ a ko la MINUSMA bɛ se ka taa k'a sɔrɔ ni a man ka kɛ mankan ko ye limanaw ne ka kuma tɛ Soir de Bamako a ye ne sɔrɔ a kɔnɔna la aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indicateur du renouveau limanaw MINUSMA kelen in ka kuma bɛ l'indicateur kɔnɔna la yan ale ka tagali ko kuma a yiralen bɛ k'a fɔ maliyɛnden maa 4,000 ɲɔgɔnna o de bɛ baara kɛ MINUSMA la limanaw MINUSMA ka tagali min filɛ kan a bɛna kɛ sababu ye ka olu ka baaraw k'u bila baarantanya la walasa n'i y'a lajɛ résolution 2690 min taara diɲɛ kelan tɔnba fɛ min ye juma tɛmɛnen juin kalo tile 30 san 2023 limanaw ka yira k'a fɔ Nations Unies New York u ka faaba la yen nɔ a yirala k'a fɔ ko MINUSMA ye san 10 min kɛ Mali la yan Mali dugukolo sanfɛ hali n'a sɔrɔla ko u ka kɛlɛcɛ n'o ye banfula bulalamatigi ninnu ye olu ka taali maa 13,000 n'o tɛna fɛn kɛ Mali jamana na a yira k'a fɔ ko san 10 min kɛra limanaw MINUSMA kun kelen bɛ ka maliden maa ba hakɛ min ta a bɛ se maa 4,000 ɲɔgɔnna ma ayiwa minnu bolo bɛ ca la ala ye diɲɛ don o don da ayiwa ko MINUSMA ka tagali indicateur ka fɔ la ko a bɛna kɛ sababu ye ka olu bolo bɔ baara la limanaw k'u sigi k'u bolo da u sen kan a yira k'a fɔ MINUSMA ka tagali ani jamana ɲɛmɔgɔw cɛ ayiwa ni dɔw bɛ tɛgɛrɛ fɔ la ayiwa a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye denmisɛnnin sifinnaka dɔw ma a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye ayiwa min ye dutigi dɔw ma yɔrɔ bi in na maa minnu bɛ baara la MINUSMA kɔnɔna la u caman bɛ yen Mali faaba la Bamako yan ani jamana cɛmancɛ fo ka taa se kɔrɔnfɛlaw ma maa caman de bɛ yen minnu tun bɛ baara la MINUSMA bolo minnu bɛ yen n'olu tun ye u ka duw jigiw ye minnu tun y'u ka denbayaw jigiw ye n'i y'a lajɛ o kɔfɛ politikitɔn parena fana o ɲɛma Cɛbilen Darame ale yɛrɛ kumana ko in na kosɛbɛ ale y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA ye miliyari 24 ɲɔgɔnna a y'o de don baara cakɛdaw la san 10 in kɔnɔna la baara o nafa yɛrɛ o ye nafa telimanw de ye minnu bɛ lase sigidaw ma o de la Cɛbilen Darame ko MINUSMA ka tagali kun man ka kɛ teliya la nin cogoya la sabu a kɔlɔlɔ de bɛ bonya ni a nafa ye hali n'a sɔrɔla maa caman y'a ɲini k'a fɔ MINUSMA ka taga nka a ka tagali limanaw a kun man ka teliya nin cogoya la sabu
a kɔlɔlɔ o de bɛna bonya ni a nafa ye. Seyidu Jara ka fasiri de ye nin ye limanaw indicateur du renouveau. Ale indicateur kelen ka kuma la limanaw ko Ogosagu dugutigi ko Bamanci maa dɔ ye ale bɔnɛ a nin na. Ogosagu maaw hakili bɛ Ogosagu la limanaw min ye Ogosagu ye a yirala k'a fɔ a filɛ nin Bankasi mara de kɔnɔna la cɛ marifatigi dɔ nin kɛra sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ yɛrɛ a yirala k'a fɔ kunnafoni minnu sɔrɔla ko siratigɛ la k'a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 14 waati sibiri tɛmɛnen cɛ in n'o ye maafalan in ye a ye marifa de ci Ogosagu dugutigi la limanaw o kɛra saya yɛrɛ kɛlen ye walasa min ye sɛgɛsɛgɛliw ye olu kɔni bɛ sen na walasa maa kofɔlen ka se ka a ɲini k'a ye n'i y'a lajɛ o waati kelen ko cɛ marifatigi dɔw fana taara bin dugunin dɔ kan u k'a ma ko Canama ale filɛ nin Subala komini kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ Bankasi mara in de kɔnɔ o fana kɛra nɛgɛ kanɲɛ 20 waatiw la wulikajɔ min filɛ n'o ye Bamanca wale ye k'o kɛra sababu ye maa kelen k'o bɔnɛ a nin na maa 5 ɲɔgɔnna ka olu fana jogin olu joginda ninnu olu taara ka taa CSRE min filɛ nin Bankasi mara kɔnɔ ka taa olu bila furakɛli hukumu kɔnɔna la. Limanaw kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ min ye fasili sɛbɛn Nouvelle Horizon a kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ ko min ye Algérie ka lasigiden n'o y'u ka ambassadeur ye ayiwa ale nana Mali Algérikaw ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna la yan ko ale de wulila ka taa ayiwa minisiri min n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna Abdoulaye Diop limanaw ka taa bɔ a ye ayiwa bɔɲɔgɔnya in na kuma caman tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ MINUSMA ka tagali min n'o bɛ sen na sisan a yirala k'a fɔ MINUSMA ka tagali limanaw n'a kɛra bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala Mali ni Bamanci kɔrɔw cɛ bɛnkan sɛbɛn in Algérie de kelen bɛ bɛnkan sɛbɛn in a garantibaga yɛrɛ ye walasa Algérie jamana bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔla bɛnkan sɛbɛn in a laban bɛna kɛ cogo min na o de la u ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna la yan limanaw ale wulila ka taa i ɲɛ da Abdoulaye Diop kan u ka se k'u da don min ye bɛnkan sɛbɛn in a kɔnɔ kuma la a sini bɛna kɛ cogo di o la Abdoulaye Diop ani El Haous Riach ale de ye Algérie ka ambassadeur ye Mali kɔnɔna la yan ko u y'u sigi tabali kelen kunna limanaw a yira k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ ma bɛnkan sɛbɛn in a bɛna kɛ cogo di u y'u da don o de la Mali yɛrɛ ni Algérie cɛ baaraɲɔgɔnya minnu bɛ yen nɔ u y'u da don o fana na ko accord pour la paix et la réconciliation yɔrɔ a yirala k'a fɔ MINUSMA tun bɛ yan ale tun bɛ ka bɛnkan sɛbɛn in ale da tun bɛ a ko la kɔlɔsili yɛrɛ ayiwa MINUSMA da tun bɛ o la kosɛbɛ o la hali sigi min tun bɛ to ka kɛ n'o ye comité de suivi de l'accord pour la paix n'o ye CSA ye ale fana sigili jɔra MINUSMA de tun bɛ o ko caman kunna bi n'i y'a lajɛ Algérie jamana de ye ayiwa ale de bɛ cidenya la Mali ni Bamanci jɛkulu kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛnkan sɛbɛn in bɛ se ka lawaleya cogo min na Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ MINUSMA kɔni tagara sa mun tora bɛnkan sɛbɛn in lawaleyali a bɛna lawaleya cogo di min ye Abdoulaye Diop ye Mali ka minisiri min b'a ka jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna ale kumanaw sabu a y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn in a tɛna kɛ i n'a fɔ ko bolodabiri wɛrɛ bɛna k'a kan nka kow bɛ jɛya wa fɛn fɛn b'a kɔnɔna la min ye ko dabirilen o bɛna da kɛnɛ kan ko min tora sa o de ye sigikafɔ yɛrɛ ye u k'u sigi sabu fura o fura bɛ bɛnkan sɛbɛn in lawaleyali la sini ma sinikɛnɛ ma bɛɛ ka se k'i ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna la bɛn ka se ka na basigi ka se ka na Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ sigikafɔ de ka ɲi Mali jamana ni Bamanci kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni de da yirala Algérie ka lasigiden in na k'a yira k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ ma Mali jamana bɛna fɛɛrɛ minnu tigɛ o de ye sigikafɔ ye min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛnkan sɛbɛn in CSA min n'o ye comité de suivi de l'accord ye yɔrɔ ale jɛkulu ka baaraw jɔra fɔlɔ ale ka baaraw ka se ka daminɛ walasa Mali jamana yɛrɛ fɛla ye min ye bɛnkan sɛbɛn ko in na o kuma ka tɛmɛ u ni Bamanci kɔrɔw cɛ hakilila jiginna limanaw n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ Bamanciw yɛrɛ kun y'u kɔngɔma kosɛbɛ MINUSMA ka tagali in na sabu u y'a yira k'a fɔ ni MINUSMA kɔni kɔ don Mali la k'a bɛna fɔ bɛnkan sɛbɛn in o ye a ka ko bannen pewu bɛnkan sɛbɛn in tɛna kɛ sɛbɛn ye bilen wa a bɛna don galama de la min ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba dɔ kɔnɔ